Oh, Lamine, hakɛto dɛ, n mago b'i la. Kadi kɔni. N mago de b'i la, Kadi. E ka na ban. Lamine. Ne bɛ fɛ k'i ɲininka n'a tɛ k'i ma basi ye. Wa n bɛ fɛ i ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna. Ne ko sanji nin tɔ bɛ laban waati jumɛn? N fa. Sanji nin ko bɛ cogo di? N fa. O fana ye mun kuma ye? O fana ye mun kuma cogo di? E t'a dɔn ne bɛ fɛ ka kuma min fɔ wa? E b'a fɛ ka mun de fɔ sisan? Lamine, sanji nin tɔ bɛ laban waati jumɛn? N bɛ fɛ i ka don de fɔ n ɲɛna. I ka waati fɔ n ɲɛna, n bɛ se ka n sigi ka miiri ni min ye. N bɛ se ka n sigi ka n jigi da min kan. N bɛ fɛ i ka kuma n ye. N fa, o tɛ e ni ne cɛ waati ɲɛ sira la. E ka kuma faamu wa? Kana na ɲininka nin kuma sugu ninnu na tuguni. Lamine, a tɛ ne ɲɛ sira la. E bɛ n'o de fɔ ne ɲɛna k'a tɛ ne ɲɛ sira la. E b'a fɛ ne ka mun de fɔ sisan? Lamine, sanji nin bɛ laban waati min na, n bɛ fɛ k'o de fɔ n ye. Bon, tiɲɛna ne t'a ban waati dɔn. N fa, e ka kuma faamu. Lamine, n'i dun ma sanji nin na wuli, n'i ma sanji nin na wuli, Lamine, walahi i bɛ tigɛ n na. N'i y'a ye bi, Buwa ye wari ninnu bɛɛ to e ka bolo kan, nafoloma fɛn o fɛn bɛ yen Buwa y'a bɛɛ to e ka bolo kan, ne de sababuya don. Ne de y'a laɲini Buwa fɛ n k'a kɛ e bolo don walasa i ka kow taabolo dɔn. N'a y'a sɔrɔ Buwa tun bɛ balo la bi, sisan b'a sɔrɔ sanji nin banna. Ni ma ɲinɛ ni ma fili, n ko sanji nin jɔli wari bɛɛ dira e ma. Fo ka taa s'a finition ma, a bɛɛ wari dira e ma. O wari taara min? N fa, ne kun y'o ka dɛmɛ la. Lamine, i dun ka sanji nin banni waati fɔ n ɲɛna dɛ. N'i mago tɛ kɛlɛ la, n'i mago tɛ fitina la, Lamine, n'i mago tɛ sitanɛ la, i ka sanji nin ban waati fɔ n ɲɛna. Walahi n bɛ n yɛrɛ yir'i la. E sanji jɔli ni sisan cɛ a bɛ waati joli bɔ? Han? A jɔli ni sisan cɛ a bɛ waati joli bɔ? I bɛna n dɔn, walahi n'i ma nin ban waati fɔ n na, i bɛna dɔn n ye cɛ min ye. I bɛ se ka kɛ cogo di? E m'a dɔn yan sigi gɛlɛyara. Walahi yan sigi kɛra jahanama sigi de ye. Ni cɛkɔrɔba tun b'a dɔn k'a ka du bɛ kɛ tan tɔ a kɔfɛ, bilahi a tun b'a ka du feere ka sɔrɔ ka taa da. Nin sera nin bɛɛ ma, sɔɔni min mana wuli o bɛ wuli an kunna, sɔɔni min mana wuli o bɛ wuli an kunna. Mun de kɛra? Fanta, e b'a dɔn du nin jɔra cogo min na, e bɛ du nin jɔ cogo dɔn. I b'a dɔn k'i ye kuma juguba de fɔ nin ye. E bɛ du nin jɔ cogo dɔn. Yanni du nin ka jɔ, Baba ye du ni fɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a di ne ma. K'a nafolo mugu bɛɛ ta ka di yan. K'a daminɛ a daminɛ la depuis sopassement fo ka taa du nin ban pewu. A tɔ ka to min ye dɔrɔn ka minɛnw ta k'a ladon a kɔnɔ ka si a kɔnɔ. K'a wari bɛɛ jan. N ko yanni a k'a di ne ma, a ka Lamini wele, a k'a di Lamini ma, a fana ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la du kɔnɔ. Wari bɛɛ taara ka di Lamini ma. Du lajɛ, a bɛ waati joli bɔ sisan nin jɔlen bɛ tan. O bɛ faamu cogo di? O wari bɔra min? Wari taara min? N burankɛ, ne ka kuma laɲini tɛ ka o dɔgɔya. Nka aw yɛrɛ k'a jate minɛ, sɔɔni man kan aw ni ɲɔgɔn cɛ. E yɛrɛ b'a dɔn a cɛ man. Fanta, i y'a mɛn mankan ka ban, o y'a ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka mankan ban. Du jɔli wari bɛ d'e ma, e bɛ wari bɛɛ dun ka tila k'i jɔ ko fɛn ni fɛn. Hali i t'a kumakan duman fɔ. N ye kuma bɛɛ to Lamini ta la, n ye fɛn bɛɛ to a ta la. Foyi tɛ yen ne ma min to Lamini ta la. Lamini kɔrɔ de ye ne ye. Fanta. Non. So d'accord. An balimaw ka kuma de y'a mɛn. Awɔ, i bɛ se nin de la o. Nin y'an balimaw de ka kuma ye. An balimaw ka so filɛ nin ye, e sera k'a jɔ wa? E m'an balimaw ka wari ta ka kari kɔnɔ wa? A wari bɛ min? I bɛ nin wari labɔ dɛ. Lamini, ne e ma nin wari labɔ, e b'a dɔn ne ye cɛ min ye. Walahi Lamini, n'i ma nin wari labɔ, i b'a dɔn ne ye cɛ min ye. Nin so bɛ jɔ, a bɛ jɔ wa hali a ti mɛn. Ni so nin ma jɔ Lamini, walahi hali ne bɛ kɛ birikiden ye k'e kɛ ka so nin jɔ n b'a kɛ. An b'o ye yan. An balimaw ka wari. E tɛ miiri dɛ, i tɛ tasi dɛ. Miiri bali. Fu.
ne y'a bɛɛ ko k'a da e kɔnɔ ne ye n tigɛ bɛɛ ko k'a da e kɔnɔ Lamine e bɛna ne dɔn e fɛ ko muɲu ni sabali k'o de ye fugariya ye i bɛna n dɔn tu vas me connaître. Walaikum salam. Nfa. Lord, wati bela jele makamama. Ni ya ine dora wati mina. Itumeka kuma mfo mi jabi. Mi jabi kada kodore kama. Komi biye jumai. Nere ben dusu chokodo. Juma do on fe. Ni ne koko damne. Juma do ne ta adapta. Okumu konana ni maku korote siraya e kuma mun bela jine fo e ba fa nga ke chugo Komi e dusu be bo tuma be afa ne dusu be bo semaine bela jine ko ba shite no kuma fo chugo mo semaine bela jine nga ne be muyu ne be ndan dusu kan ke chugo wera tala ku wari min diri ma ki ka so jonai ibina ni wari min ame so jonai ne ma ko bo doro ni la suna ne ma ko te fu wera la tuni note boy family la yini yana kasa fango labani ore kanni awore kadiye o manne o te on bela jini ga la yini ore ga mfa mi fine ikuma chogodo alisa Lamine inana ndakorobo le kama wa inana kuma nyinyi ne kama ai ne mana ita korobo Lamine ni ko ba chugala ko wulu mara ka a frère sia ka bla chugala ere la e manga ngini sigine maka fo ko ne ka kuma fo chugodo e manga ngini sigine maka mana kan fo ne ma Lamine komi yere ya fo chugomna makun korote sira mbena kuma kan kele ne finyina e ka bli kuna Lamine so mi flem so ni bejo wa lanyini na ko ka ke chugomna be kete ne de makon dima wa Lamine ware min diri ma ko ka so ni jo Lamine ware min belabo abelabo nyumana o abelabo juguma la o abelabo iko bli kuna angana ka kuma fota labai ka fi wani warin malabo Lamine ebene do ne mo angana ida so iniko ni ika kuma famia la yini me eda wa ka so in labara o la yini kile ne benela ga mi war ko fta fine ko ka wari labo ko ka keta chena ijigo boba ngoro inga kuma famo lebo wa mta finga kena fushi e doron ko ekele ne ba bedwa e bina sigi ka kuma wai ne ay ko kerata ere jena ka ke sababu yi ne kerata to o ala la tigari ala ya la tigari ko ina passer ne chemin fait inga kuma famo akon kadne ki sigi ala ko sa to ko wa do sa ni fade karani ni ta ka fo ko je fa dilo we fewere de ni mo ka ka ntun ti ya la ke we en fare o ko mu ne kera ibi block fufu la mo da la ka fo ko ne de ta iso re bo fe fo ti digine na de ata fo dugure ko no de ka le bi ka an bolo be ale de ta de ntuni e bara e an toro ne ko e te se ka dogo ni ka ko la ha
Ami, i b'i dabɔ kuma nin na pewu. Kuma nin fan si t'i ɲɛsira la. A finna o, a jɛra o, i ka sira foyi t'a la. Nin tɛ muso kuma ye. Nin ne ni n balimakɛ ni ɲɔgɔn cɛla de. Du ni feerela o, du ni cira o, i ka foyi foyi t'a la. Awɔ. I y'a faamu? Awɔ. Wa i b'i dabɔ a la. A ye ɲɔgɔn di. Ne ni kuma in bɛɛ lajɛlen fɔ ne bɛ taa hakili min fɔ Sare. Fanta basi t'i la. Basi foyi tɛ yen. A kɛra famaya ma kɛ min ye. Madamu don. An bɛ Ala tanu. Aw yɛrɛ don. Basi foyi t'an yɛrɛ la. Tabarikala. Sare. Tiɲɛ don, ne cɛ ye Lamini ye. Nka Lamini taara fɛn o fɛn f'i ɲɛna. Walahi, tiɲɛ kelen t'a la. Bala o bala bɛ k'an ka du in kɔnɔ yan. Mankan o mankan bɛ an ka du in kɔnɔ yan. Walahi n'i ye Lamini senbɔla a tɔ b'a dɔn. A kɛra sababu ye maloya min bɛ ne yɛrɛ kan bi. Ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn. Ne ye n se bɛɛ kɛ Lamini na. Fanta, i ka kuma faamuya. N'Ala sɔnna nin bɛɛ b'i ban. Mankan ye wagati na ko de. Jeliba ta in tɛ wagati na ko ye. A bɛ ban. Sinon basi t'aw la ko. Basi foyi tɛ yen. Tabarikala. Jeliba, mɔgɔ si m'a cɛ dɔgɔya yan nɔ. I kuma fɔ cogo dɔn. Jeliba, kabini sisan ni an sigi kun ye Lamini ka kuma ye walima fɛn wɛrɛ i b'a fɔ ɲɛna joona parce que kuma caman nege tɛ na sɔrɔ. N fa, ɲɛnɛmaya kɔnɔ mankan ye diyagoya ye nka ɲɔgɔn faamuya o de y'a sinsin bere ye. N'i y'a ye ne y'aw wele n ko n b'a fɛ ka kuma aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la o belebeleba de b'a la. A gɛlɛya fara a nɔgɔya kan fininɔgɔ a ko yɔrɔ ye sokɔnɔna de ye. Buna hadamaden man ka to i sokɔnɔna sutura ka taa kɛnɛmana la a bɛ lebu de lase buna hadamaden ma. Lamini sera ma. Jeliba, fɛn min ne ka bonya bɛ e yɔrɔ. Ni ne kun y'a dɔn k'a fɔ ko ni tere jugu nin ka kuma de don wallahi hali alimami nana n t'a lamɛn. Ami, i ye muso de ye. E ka dɔgɔya man kan ka se Jeliba ma cogo si de la. N'a figiso buru jaabi i ka sira jumɛn b'o la? Jeliba, i fɔ. N fa. Jeliba, kana fɔ ko worobiya. Ne tɛ kuma wɛrɛ foyi nɔfɛ Jeliba. Kuma wɛrɛ foyi nege tɛ ne la. Depuis Ala ye n dan. N ye n makun. N sabalila. N muɲuna. N ye ko bɛɛ to yen. O tɛ fugariya ye dɛ. O t'a yira k'a fɔ ko n tɛ se ko la. Nka Jeliba, n bɛ n kali. N bɛ n kali Basu la. Walahi bilahi. Ni so nin ma jɔ.
jeliba ni so ni ma jɔ jeliba ni so ni ma jɔ wallahi ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ basi bɛ siri dumuni na wallahi dɔ salen bɛ taa lahara n fa sabali n fa mankan man ɲi aw ni ɲɔgɔn cɛla la Lamine dusuw de bɔlen don wa bɛɛ n'i ka tiɲɛ de don nka ni dusuw jɛra ka bɔ ɲɔgɔn fɛ laɲini si tɛ sabati o bɛ min yira hali sisan bɛɛ ka to sabali kɔnɔna la wa n b'a dɔn a b'a faamuya nin waati la a bɛ yɔrɔ min na a ɲɛ bɛ min na o de y'a ka tiɲɛ i fana ka sabali n'i y'a ye k'u ye ne wele ka na i bɛ fɛ a ka ɲa de o fana diyara n ye kojugu Fanta i jija i cɛ n'a hakili yira ɲɔgɔn na muso dɛsɛ man di cɛ la ne bɛ sira ɲini baasi tɛ sira b'i bolo Lamine i yɛrɛ ɲɛ bɛ ko bɛɛ lajɛlen na wa i ɲɛ bɛ kow tiɲɛ fɛnɛ na nka i bɛ k'i ban a la de i yɛrɛ b'a dɔn n fa ma deli ka dimi tantɔ wa a b'a jo de kan dɛ a b'a jo kɛlɛ yɛrɛ de kan i bɛ fɛn o fɛn na i jija i ka so in papiye bɔ i k'a d'a ma wa i k'a wari fɛnɛ bɔ ka d'a ma a ka se ka du in jɔ a bɛ tiɲɛ de kan dɛ ne tɛ dɔn Damile problème dɔ bɛ yen nɔ dɛ. Problème problème. Ko ne cɛ de e de ka photo ye ne ka téléphone na wa a sɛgɛnnaba de k'o ko la i b'a dɔn ne bɛ mun fɛ yan komi ne tun y'a f'a ye ko ne kɔrɔkɛ de don est-ce que an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ i k'a f'a ɲɛna ko e ye ne kɔrɔkɛ de ye. Ami o yɔrɔnin ko ma nɔgɔn dɛ. Kana siran sa. E yɛrɛ m'a fɔ k'a sigalen don wa. Ayi sa mais ne de ma fɛ k'i ka tugu ne kɔ wa. N'an taara ne bɛ ka siran a kana na taa kɛ problème wɛrɛ de. Foyi a tɛ kɛ foyi ye Damele kana gêner o la sa n'i taara dɔrɔn kana paniquer ni cɛ sɔmi ka bon kojugu a f'a ɲɛna dɔrɔn k'i ye ne grand frère de ye yanni n'a ka furu ka kɛ a tɛ ne ka mɔgɔw bɛɛ dɔn ne bɔra Ivoire de ka na donc a t'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ne ka mɔgɔ nin ye ne ka mɔgɔ ye. D'accord. Cɛ kana siran sa o tuma e dalen tɛ ne na. N dalen de la. An ka taa. Bonjour, Damile. Lamine. A tun bɛ hakili la k'e ni ne tɛna ɲɔgɔn diɲɛ kɔnɔ tuguni wa? Damele sali fila i sigi. Awɔ a ka ɲi ne bɛ sɛ ten sɛ bɛ so kɔnɔ. N bɛ taa lajɛ ni n fa bɛ yen nɔ. Misi Dambele. Allez, c'est bien. Non, c'est bon. Dambele. Et mon Damele n fa bɔra n ma kɛ dɔwɛrɛ an ka taga ɲɛ. Ok. E bɛ Lamine dɔn yan barisa ne ma foyi de faamuya nin ko la. I ɲɛ bɛ nin cɛ in na nin ye bandi juguba de ye. Ko bandi
mandi wa ni ne bolla nan entreprise wari a kɛra sababu ye kan ka ko bɛɛ cɛ dɔw ko k'a taara tunga na ja bɛ yan duure kɔnɔ awo a kɔni ma anw fɛ yen du kɔnɔ n'i mago b'a la ROL a bɛ yan nɔ ne kan ka mun kɛ nin ko in kɔfɛ ne yɛrɛ b'a dɔn n bɛna fɔlɔ Lamini sɔnna nin fana ma ayi nin y'a kuma di ba ye ne de k'a kɛ to wa n'i mago bɛ ne na i bɛ na Ami na ne b'a fɔ e mun ye daminɛ ye o mun de bɛ s'i ma ayi non ɲinan dɔrɔn de don ne n bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn de quoi Lamini n kɔni b'a dɔn k'a daminɛ bi la fo ka taa fɔ k'a fɔra yɔrɔ min na n'i ma ne bolo mun bɛ e ni daminɛ cɛ n b'a fɔ i y'a faamu wa ni k'i ka fɛn fɛn kɛ i b'a kɛ wa ni ko k'i ka fɛn fɛn to i b'a to n'o ma kɛ i bɛna dɔn k'a fɔ ni Ami ye mɔgɔ min ye ayi a tɛ s'o ma walahi hɔrɔmuso ɲɛ e ma foyi y'a la fɔlɔ Tanami